ngalondi sekatiyebe tenya welela fala kachiyedeme tenya welila ngalondi sekatiyebe tenya welila fala kachiyedeme tenya welila ngalondi sekatiyebe tenya welila fala kachiyedeme tenya welila namara shikolomba uyo tenya welila fala kachiyedeme tenya welila saraka jugu bomuri tenya welila fala kachiyedeme nego tenya welila dabali jugu kemuri tenya welila fala kachiyedeme بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبلمو أمبي أو فوكا ولنموندو أو منون سغلين بي أناني سنغينا شريف لا جبراني سامفي جمانين كونو جمانين كوكا أمبانين الله سبحانه وتعالى في alaka kisi naka hina naka barka jidile alaka o kenen au bela jilenka bi wajulu kene kono ambe kaiba jabate donda kele boda kele lada do don sango san jamiatul ansardin section mimbe kai obeni suyi nyana maya kren yala noy ashura suyi nyinanta an kabbe septembre kalot le tani kono to ma san bafla ani tani shegi bara imbela jelen kera kai esad baskuluballa akenen konnana mogo bora fam bela jelen fe kana wele kan jabi kay shirif lakaw kata se kay karamo duba kilen abeka makumbi kenen barakun folo damne nani maw bismillah section nyamaya sofe ani an karamo duba munun kumbe barakun folo anga jeka nyama dawfe bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi muhammad wa sallim an sigra hera ala kan wuli hera an lina hera amay ala fe ala ka su hera dam anye kene mi ngani je kene dogolente no ye silamo ka sanyala may na foko asura ambo kene deka o yanne angaramo kam mi gorobna ami foli ke bela jele section to yala ale mi gara sabu ye kan ngene labe ama foka wali mado anyani ala fe anaka section ani tonne kilo yi sedo ni mareno ami do ko ala ka shinni kena dumo adrobe kile bora muhamma kun anyani ala fe ala kani ke fanta yetugo ka do ke anyani na hera la anyani ala fe ala ka sanwara jirana ala ka anga bato kelo mina ala ka ya fanjuru mugo ala ka anga limano jidi no bora ami do ke naba be kelengele mama se yere seya animi masika seya derula kamo anyani ala fe ala ka best sagni ben mayeso no bora angara moko no e ased sherif suman madari hadrai ale mingara sababu ye kaningena no nyirana ka nyana maya kambo dibila kambla yelela anti nyina ko anga nyana ma kono ami do kai shini kene ani labango nyuma ala ko damu ale dubado mogobe mina herala jena ani lahara nyaani ala fe ala ko kai abisra miye fono torola jeni lahara anyaani ala fe ala ka kishomo ana no fetuko babe jele kira na somo kamo sala rasul na ya fo to na son saban to yala na ala sona an benendo an jelendo yo prevu ka ira kene kan krengana kay section son abela jele ngani akila abela jele benendo ben dien buloti normal ba bela jelen nyogonche ola ambayna la fa ala ka barka dola ala ka do farauka na bora ya mekene ka kene dugulente asura kene do sawo sana ala sona amba nyana maya me anyana maya sababu onana anga karamgo kala no alhaji bunanyenye ale amsar damine depo kera na ala ka je sawo sa asura aba wajulu nyini abake aya lay du dafa baran nana bonya ma fo sege so ya de baran na me alo bela baraji fe mana sorola ne ballo anga karamo keni o ba baraji de soro abuya na barka ya rabbi alaka di anama na mbora e mo sensera keni nga yambu bela jelen fo mo nana herala ya rabbi alaka mbesigi herala kata anga de maya soro here kono alako no gaye na bora e na la sona anga musoro aba o mi am bela jelen ka sababu nyuma ni keni kanya ima mo ko buna abora do de da
an facɛ n'o y'a facɛ n'o ye damaɲɛ ye ka se a bamuso ma ni bɛɛ b'a dɔn ni daw ye an bɛ ala deli ala bɛɛ suma yɛlɛma ala ka hinɛ o bɛɛ lajɛlen na ala ka yafa o bɛɛ lajɛlen ma buna hejidenw nana o y'i fɔ an ye mɛ o y'i fɔ an ye mɛ ne ta tɛ fɔli ye dɛ ne t'a yeli de hadamaden n'i ye min ye i b'o de fɔ buna a ne jɛra kayi kɔnɔ yan a ne jɛra magan a ne jɛra madinɛ buna i mana fɛn fɛn fɔ buna la o ka dɔgɔ buna la buna ŋaniya ka ɲi buna kɔnɔ jɛlen don mɛ an bɛ ala de deli buna ŋaniya n'a kɔnɔ jɛlen don cogo la yarabi ala k'an bɛɛ ŋaniya n'a kɔnɔ jɛ o cogo la jama fɛn fɛn bɛ yan yarabi ala ka magan taga nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen n'an bɔra nin bɛɛ sababu ye an karamɔgɔ n'o ye seyidi usumani madani hayidara ye wala an b'a ɲini ala fɛ ala ka si di ani an ma ala ka kɛnɛya di ani an ma a bɛ fɛ a ka denbaya ka kɛ cogo min na a n'an yɛrɛ kun ka kɛ cogo min na ala k'an kɛ ten a bɛ fɛ a ka denbaya kana kɛ cogo min na a n'an yɛrɛ kun kana kɛ cogo min na ala k'an bɛɛ kisi o ma hakɛto b'a ka sala rasul an bɛ tanga ɲini ala fɛ ka bɔ sitanɛ tɔɔrɔ ma kɔfɛ an b'an sinsin setigi ala tɔgɔ barikama ye kɔfɛ an bɛ sɔli a ka kiraba kan n'o ye muhamadi abdulayi den ani aminata den kɔfɛ an bɛ sɔli a so dungɛ sanumanw kan ani mɔgɔ mɔgɔ n'o tugura kɔ fo ka taa se lahara jɔ don kɔfɛ an bɛ bɛɛ fo ni silamɛya foli ani badenya foli ani kelenya foli n'o ye ala ka kisi n'a ka barika kɛ an bɛɛ lajɛlen kan o kɔfɛ kayi maire tɔgɔ la ani bureau communal ani conseil communal an bɛ naba bɛɛ fo an bɛ an ka karamɔgɔw fo an b'an ka alimamiw fo an b'an ka dugutigiw fo mɔgɔ fɛn fɛn n'o bɔra fan o fan ka se kɛnɛ in kan kabini kayi quartier la fo ka taa se dafɛ duguw la an bɛ bɛɛ fo ka a fɔ bɛɛ ka bisimila bɛɛ b'i ka so kayi yan n'o bɔra yen an bɛ su min na su dogolen tɛ an bɛ a ɲini an karamɔgɔw fɛ ani mɔgɔ fɛn fɛn bɛ kɛnɛ in kan parce que an b'a dɔn nin kɛnɛ ninnu bɛ sigi ala de kama o la an ma siga a dugawu minɛli la o la an b'a ɲini bɛɛ fɛ a ka dugawu kɛ jamana in ye a ye dugawu minnu kɛ jamana in basigi la an y'a jaabiw ye élection in kun kɛra mɔgɔw jɔrɔna ko belebele nka ala sɔnna a ɲuman tɛmɛna wa an b'a ɲini ala fɛ élection fɛn fɛn bi ka na tuguni ala ka a bɛɛ ɲuman tɛmɛ ala k'a to an ka mɔgɔw sugandi mɔgɔ minnu hakili bɛ jamana in na mɔgɔ minnu ye jamana jɔbagaw ye mɔgɔ minnu bɛ hinɛ jamanadenw na ala k'a to jamanadenw ka olu de sugandi o kɔfɛ halisa an b'a ɲini ala fɛ ni su ninnu ɲɔgɔnna caman ala k'a yira an na an bɛna bato minnu kɛ an bɛna ala wele minnu kɛ ala k'o minɛ an bɛɛ ma ani an ka dugu ani an ka jamana ala k'o ka kala bonya kama ala k'o kɛ kira kanu kama ala k'o kɛ kuranɛ barika kama sɔli ala rasul silamɛw an bɛ ala tanu ala mun ye bi so yira an na o kɔfɛ an bɛ tanga ɲini a fɛ ka bɔ setanɛ dangatɔ in ma tɔɔrɔ ma an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka su in hɛrɛ di an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma an bɛ san mun daminɛ la n'o ye asura ye an b'a ɲini ala fɛ san in hɛrɛ ka ca yarabi hɛrɛ ala ka suru an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen kan balawu fɛn fɛn bɛ san in kɔnɔna la ani kira mɔden minnu tɛmɛna ni balawu sɔrɔ san in kɔnɔna yarabi an b'a ɲini ala fɛ ala ka an ni silamɛ bɛɛ kisi a masibo ma olu minnu tora balawu la yarabi ala ka ye sumaw la alhamdulilahi rabbil alamin an bɛ ala tanu n'i y'a mɛn i jɔ ni kunnadi a fɔ i sababu ɲuman maa mun bɛ kɛ sababu ye ka ni jama in bɛɛ dalajɛ n'o ye an ka karamɔgɔkɛ Ustaz Bunaɲan ani an karamɔgɔba yɛrɛ n'o bɛ Bamakɔ ye ne ye Usman Serif Madani Hayidara yarabi an ka foli b'u ye an bɛ lɔlen yan an faw tɔgɔya la an bɛ lɔlen yan kayi jama bɛɛ tɔgɔya la depuis an faw n'o ye Alhaji Hamidu Baro ye ka taa bila ɲɔgɔnnaw caman na jɛɲɔgɔnw caman u ni ninnu bɛ nin jɛ in na aw ma ɲina siɲɛ kelen san o san n'a bɛ kɛ Alhaji Bunaɲan n'a ka jama u bɛ lɛtiri bila ka taa olu kɔnɔ alhamdulilahi rabbil alamin an kɔni b'a ɲini ala fɛ dɔrɔn u ye nin fɛn ɲuman mun daminɛ yarabi ala ka sabati ɲuman fɛn fɛn b'a kɔnɔna la an b'a ɲini ala fɛ ala k'a di an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma yarabi juguman fɛn fɛn b'a kɔnɔ ala k'an ni silamɛ bɛɛ kisi a ma ala k'u mɛn an ɲɛ
ya rabbi ala ko me anye ube jama waju ka jama veli kata ala ko la ya rabbi amo nyina ala fa ala ko kanye nin tunyo ko foli kala se ube wal assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahu ta'ala tanunen ko fe ka sare ala kira kan sallallahu alaihi wa sallam ambe bal maslame bela jelen fo bal ma monu nyoka haju bla ko wasi no bla ko sohlo bla kana benni nin suyi wajule ya ambu bela jelen fo amba nyina ala fe ala nyina yira na to mi ala ka samwera yira annate ambe kalo munna kalo belbele badon Allahu ta'ala yoro o kalo nani ya kalo la horma kalo de nin sembe ula no e muharram kalo e ako folen don alqur'ana kono ako folen do hadiso kono ale amfle su mun fanna a folen don kosobe mo mun yesu nyana mayani alabatu ye walla ya nyana mani alawele ye wala ya nyana mayani wajuri kamo hakili jigin fe munun kera kono bunyo munun kera kono ani de sukasu munun kera kono onyin non salame bela jele nyalo wodi ambe na ti ambi an karamo be na wala anyebi togo munni ka soro bebe ni yero surala ewa dusu kasi ko munun kera kono obina fanye ulu kanga kumbe to minun na wala fe munun kanga ke ulu kono abina nya fanye ni so dia munun fana kera kono obino fana nya fanye isa Allah ni fen fly ne binyon fe ni so dia yoro ibe dusu kasi sorai o ye duna ira talande o ye ala ira ka ko ke to wode ne ambani ne ala fedro anyu manya munya angala nyini ye munya kono no anga hera bala ala ka bela jelen ka anye mbe jole nyambe anga dini nyamo de ani almami bela jele no e amor fofona na koy na le tumbiambi alle kanga naya ale amor fofa na ko ani ho konse na ko an jora ya ulle koso otuma an yara fana mo be duawura ambani ne an karamo buna fe aka duwa ke almami we oni bara mun kaka bara nke to nyuma alaka no yuye afo to nyuma fana ne mo ba famu no be alaye na ye ka kira ye na ye ka bara ke na ye sabunya mo ya aman no ko sobe kuma nya fo fana man no ko sobe o bisga no ya almami ma to mi ani amunu nya almami ko fe mo we ambani ni aka duwa kanye Sheikh Usman Madana Haydara Toyala awa keren yala nere fana yebuna ka karandende aka duwa ke nere fana nyira mako be duwa lo kosobe atlo ben kan na afle sambe aka duwa ke nyede kabri kele salli ala Muhammad ni nyanga foli kan nya kala sawma tangara yesere ambali ma amba fo islama ya folla antle na hera la ala kan si hera la ambe ni kene mun ka ambe kene dumande ka ambe kene wasolonde ka ala salon yirana dow bala umaye amunu yaye ambe ala barikada munu fana ma ala ka hinanu la ka ya fanuma kan yere nya kan ta do ma kono ala ka sancha ma yirana mo be kene ka ala ka hera kan na yani mo mun te kene ka ala ka hera kan islam be ala jeli mo ni gele na ala ka gele ya wuli mo be hera ni ala ka hera kan islam be ala jeli ankara mo munu be kene ka ambu be fo ambankara mo buna fo ka bismillah kani wakati ko kungo cede do wula cede do ko muso balma muso do cew balma cewde do anga kumba na manya we ya fama amba bela jelen fo ambankara mo fo ala ka nyamana ala ka ni kene nyogon caya munu fana bala be ala ka barka do ala ambe islame bela jelen fo ala ka hera kan islame nyi anilahara ala kan kisi diya malo ani lahara malo ma ala ka hera kan ye diya ani lahara. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ambe ala fo ka ala wali malo. Ambe ala fo ka ala barkada. Ala mi bishuna irana ambani setigi ala fe ano na chama bi ala bolo ala ka irana. Ambani ni ala fe bishun ala ye bunyani korota mingeni suina
ana ye gundo min kɛ nin su in na ale ala de b'o dɔn ala k'o kɛ o gundo bɛɛ lajɛlen kama ala k'an mako bɛɛ dilan o la yan'o cɛ an bi foli kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ye ka foli kɛ kayi bɛɛ ye kɛrɛnkɛrɛnya la kaso ka foli kɛ kasokaw ye sabula nin kɛnɛ in a sigira kasokaw de fɔlɔ y'a sigi walima a sigira kasokaw de tɔgɔ la kaso komite de tun b'a ɲɛnamaya kɛnɛ in yɛrɛ ka di kaso ma a sigi kun ye an ka karamɔgɔkɛ ani dina waraba n'o ye Ustaz Bunaɲangi ye a ye wajuli kɛ ansar kɔnɔ ka bɛn nin su in ɲɔgɔnna dɔ de ma o kama an b'a ka wajuli anniversaire dɔ su la an bɛ bonyamasegin k'a ye k'a ɲini setigi ala fɛ ala k'a mɛn an kɔrɔ an ka foli kɔfɛ ani section bɛɛ fɔlen ani kayi bɛɛ lajɛlen fɔlen an bɛ dugawu kɛ an ka sababu ɲuman ye n'o ye Cheikh Sherif Usman Madani Haidara ye ale min sababu la an y'a dɔn ko nin su in kan ka ɲɛnamaya ale min kama a sababu la an y'a dɔn ko Ahlul Beitiw ka don an y'o dɔn an bɛ Useni ka don dɔn an bɛ Fatimatu Zahra ka don dɔn Ahlul Beiti bɛɛ ka don an y'a dɔn ka sababu kɛ cɛ min ye n'o ye Cheikh Sherif Usman Madani Haidara ye an b'a ɲini setigi ala fɛ si ni kɛnɛya ani lafiya ala k'a d'a ma ala k'a kɔlɔsi ala k'a tanga ala kana to janfa la a ka denbaya ala k'a ka sago ye o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ kuma ti janya an bɛ dugawu ɲini bɛɛ fɛ ka tila ka dugawu kɛ bɛɛ. Usman Madani Haidara ye jɔnni ye Ansaru ala ye barika don aw la ka kɔn bi ɲɛ sabu Ansaruya tun bɛ yen kunun bi a segira minɛn kɔnɔ o segira ni cɛ min ye o de ye Sherif Usman Madani Haidara aw tugura a nɔfɛ a ka baara de kama aw ma tugu a nɔfɛ ko sirifi don mais kuma dɔ la a faamuyalen tɛ kosɛbɛ dɔw fɛ o de la n b'a fɛ ka n da don a la dɔɔni k'a fɔ sirifu don sabu an b'a dɔn tanbɛrɛ tɛ yen nka n bɛ fɛ k'a daminɛ ja dɔrɔn tuma min na ni a bɔnnaw fɔlɔla ja n b'a daminɛ yen ka se tamani ma ni ka se a ka yɛlɛmɛko 4 ma mɔgɔ min nana tamani o yɛlɛmɛko 4 na o de ye Sherif Usman Madani Haidara ye o la aw bɛ fɛn kɔ fɛn min na n'aw ma fili bon mɔgɔ bɛ fɛn dɔ kɔ tuma dɔ la i t'a dɔn kosɛbɛ mais i b'a dɔn a ka baara la i bɛ sɔn a ye mais bɔkolo n bɛna o yɔrɔ dɔɔni fɔ cɛ min nana ni ka wuli ja ni ka wuli sufiya sira kan ala wele la o de ye Musa Haidara ye o Musa Haidara tuma jumɛn na a bɔra ja a mɔkɛw ka sigi kɔfɛ ja san 20 a bɔra ni kana tɛmɛ Segu fɛ ka tɛmɛ Barawuli fɛ ka tɛmɛ kana Kulukoro dugu dɔ filɛ Kulukoro b'a fɔ ko Madinɛni o Madinɛni Musa Haidara a ye bisimila kɛ ka sufiya kɛ ka ala wele kɛ o kɔfɛ dun a bɔra ye a y'i ɲɛsin min a y'a ɲɛsin Ɲamina a ye waati sigi Ɲamina ka ala welew kɛ a bɛ nin na a n'a balimakɛ don Bakari Haidara o la a bɔra ye k'i ɲɛsin yɔrɔ jumɛn o de ye Gange ye o Gange o dugu filɛ Tamaninba kɔfɛla la u b'a fɔ ko Gange tuma min na Bakari ɲɛdimi y'a minɛ ani kɔrɔkɛ ma farala ɲɔgɔn na an ti don Bakari ka domaine kɔnɔ waati surunya kama an bɛ taa ni Musa ye sabu Sherif Usman Madani Haidara bɔra Musa de la o Musa de ye ba tigɛ ka bɔ Gange ni ka na Tamani a bɛna Tamani don min na a ye bisimila minɛ mɔgɔ minnu kan n'o y'a jatigilakɛw ye o de ye Bɛbɛtalakaw ye o don o du ɲɔgɔnna ti Tamani boso du la bonya bɛ du kɔnɔ karama bɛ du kɔnɔ nka Musa nana Musa ma dɔn sabu a ka hakɛ ma di a ma Musa ma waso ni sirifiya ye dɛ Musa wasora ni ala bato de ye mɔgɔ hakili la ko Sherif Usman Madani Haidara ye baara daminɛ a ma foyi kɛ fɔlɔ sabu layidu min fɔra o ma se a ma fɔ Mali de a fɔra de ko diɲɛ bɛɛ o jɛyalen don mɔgɔw bɛ minnu y'a seere ye a k'anw ka waso ni sirifiya ye wala ni mɔgɔ min ko sirifi tɛ ɲininka n b'a bɔkolo f'i ye ka bɔ Sidina Muhamadu ra ni kana bila Musa ra Tamani n b'a bɛɛ dɔn a y'i waso n'a ye
Musa a nana furu kɛ tamani a ye denkɛ cɛ 3 sɔrɔ a denkɛ fɔlɔ tɔgɔ o de ye Muhamadu Hayidara ye dɔw b'a fɔ a ma Nfa Laji dɔw k'a ma ko Hayi nin tɔgɔ 3 tun bɛ fɔ a ma a denkɛ filanan ye jɔnni ye o ye Abdulayi Hayidara ye denkɛ sabanan ye Ba Yakuba Hayidara ye nka Serigne Hamdani Hayidara bɔra Muhamadu Hayidara de la Muhamadu Hayidara o ye Ba Hamdani Hayidara wolo Ba Hamdani Hayidara ye Serigne Hamdani Hayidara wolo komi waati ka surun dɔrɔn ɲɔn tɛ n b'aw ka karamɔgɔkɛ dɔn wallahi n b'a bɔkolo dɔn nka n b'aw bila nin bila yɔrɔ in na ala ka waati wɛrɛ jira na n bɛ se ka walawalali dɔ k'a kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔfɛ an karamɔgɔ Alhaji Bunaɲɛng ale ye kuma ta ka foli kɛ n'a b'a bɛɛ lajɛlen ye an karamɔgɔ Alhaji Bunaɲɛng ka bɛn septembre kalo tile 19 ma san 2018 a ye waajulu min kɛ Stade Basse Kulubali la n'o ye Ashura su waajulu ye an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. مغير المنكرات فعال الخيرات جده ناصر الحق بالحق وهو مظهر الحق بالحق السيد الشريف عثمان مدان حيدر أمد غوكاي كرامو سيغمبالي ani karamɔgɔ ɲinabali san 40 kɔ ala ka diinɛ laseli jihadi soboli kɛnɛ a b'a kan hali sini n'a y'a daminɛ hali nin sigiyɔrɔ in na a sigilen filɛ hippodrome na n'a y'a daminɛ I b'a fɔ a daminɛra bi de ayatun min ayatillah ala ka kɛrɛnkɛrɛn don ala de y'ale sugandi ka kɛrɛnkɛrɛn ni nin diinɛ in walawalali ye ala ka jɔnw na ka kɛrɛnkɛrɛn ni jɔnw dusukun sɔrɔli ye k'u bila ala ka sira kan dɔw bɛ jɔnw dusukun sɔrɔ k'u bila sɛtanɛ ka sira de kan mais Hayidara ala ye jɔnw dusukun d'a ma a y'u sama ka na k'u bila ala ka sira kan disa filɛ mɔgɔ caman kun na a sababu don muso caman b'i suli a cɛ ye bi a sababu don denmisɛn caman bɛ hinɛ a bangebaaw la bi a sababu don mɔgɔ caman b'i karamɔgɔ bonya bi a sababu don mɔgɔ caman tilenna ka kɛ laadiri ye furumusow ni ɲɔgɔn cɛ a sababu don caman ye jɛnɛya se to a ye a denmisɛnniya b'a la a wari b'a kunna a kɛnɛya b'a la a mandiya n'a cɛɲa b'a la ka jɛnɛya to ala kama ni sirifikɛ ka kuma ye Serigne Ousmane Madani Hayidara nana k'a dilan de sogokan tɛ an sɔgɔra ka Hayidara ye kabakolo fɔlɔ la ani kira kun bɛ yen o ko tɛ a y'a dilan de bolo bɛ se ka ta ka sin min na k'a filɛ nin ye ko ka adamadenw kɛ ala fɛ zenu jango zenu denmisɛnninw ni Hayidara ka jama lajɛ a denmisɛn ka ca kojugu Hayidara yɛrɛ nɔfɛ ma a jama tilancɛ bɛɛ ye denmisɛnninw de mɔgɔkɔrɔba ye kelen minnu bɛ se ka ko bɛɛ kɛ ni dulɔ don ni dangadenya don ni sonyɛni don ni fagali don ni bingani don ni dɔrɔgu don minnu bɛ se k'a bɛɛ kɛ karamɔgɔ ye olu de sama k'u bɔ diɲɛ bolo k'u bɔ sɛtanɛ bolo k'u kɛ ala sago ye nin karamɔgɔ in jɔnni bɛ se k'a yira k'a s'a dan na jɔnni ala tɛ maa si bila ka nin baara kɛ maa min ye maa gansan ye wallahi mɔgɔ gansan tɛ se ka Hayidara ka baara kɛ fo minnu kɛrɛnkɛrɛnna ala fɛ k'u sugandi kabini u mana n'u ko fɔra ni ala tilala k'u bila ka na mɔgɔ mɔgɔ y'i jɔ u ɲɛ ala y'i mago sa o la sirifikɛ nana ka baara daminɛ cɛ o cɛ y'i disi jɔ a ɲɛ i disi kari la a tɛ se ka kunbɛn kan'a fɔ k'i b'a kunbɛn dɛ tasuma min don a bɔra ba de kɔnɔ kana faga cogo ɲini a la i ka kala turu a la i yɛrɛ ka yelen sɔrɔ nka n'i ko i b'a faga ala b'i dɔgɔya i bɛ taa jahanama kɔnɔ manil fard manil muhi manil mumit manil hayyu manil qayyum manil razaq manil fatah manil qadir wahid muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wuli bal do de ni b'a fɔ i ka bonya sirifikɛ kan'a kɛlɛ billahi n'i y'a kɛlɛ ala b'i dɔgɔya Hayidara ko tɛ se turabudala o Hayidara ko a dɔnni tɛ se turabudala n'a sɔrɔla ala b'a ka jɔnw fɛ ala ka diinɛ ka d'a ye cɛ min kumakan ye mɔgɔ miliyɔn caman don diinɛ la
ka tila ka mɔgɔw bɔ bolisɔn na k'u bɔ jɛnɛya la k'u bɔ fagali la k'u bɔ suyɛni na k'u bɔ namara la ka tila k'u tugu kira la cogo di ala b'o labila kabini yan kana ɲini k'o kɛlɛ kana ɲini k'o kɛlɛ ni ko i b'a Haidara kɛlɛ k'i bɛ ala de kɛlɛ maa si ni ala ma bari ta n'a m'i wuli k'i ti dugu tɛ se ala la o i tɛ se i ka fanga mana bonya cogo cogo i tɛ se ala la sirifikɛ nana ka jogow de dilan ala kira ci kun innama bu'istu li utammima makarim al akhlaq Haidara ma ka bonya sɔrɔ n'a faw ye sa Haidara ma ka bonya sɔrɔ n'a ka siya ye Haidara y'a ka bonya sɔrɔ ko aba ka bazuma na wuli bali cɛ min tɛ sɔsɔ diinɛ na n'a islamiya bila yɔrɔ min hali ni mɛlɛkɛw farala adamadenw kan a b'a to yen a y'o de fɔ ko nin diinɛ ale b'a dɔn waso tɛ a b'a dɔn sabu ala de y'a kalan Haidara karamɔgɔ ye ala de ye ala de y'a ladɔnniya fɛn na jɔn b'ale ala sɔrɔ ni min ye ka sɔrɔ ka n'a bila a baara la ka sɔrɔ k'a matériel d'a ma k'a cɛw d'a ma k'a yira bɛɛ la n ka dɛmɛ bɛ nin cɛ in nɔfɛ moriya tɛ ala tɔgɔ tɛ sɛbɛn tɛ dɔw b'a fɔ k'a bɛ wiridi kɛ kojugu o tuma e ka kɔlɔsi tununna dɛ a bɛ wiridi kɛ kojugu kɔlɔsi t'e bolo wa walima kɔlɔsi tɛ feere maa wɛrɛ ma ni Haidara tɛ de alors wirdu ko tɛ o ala tɔgɔ ko tɛ foyi tɛ ka sira ala ɲɛ k'a kɛ ala ye k'i ŋaniya jɛya ala ye ka hamini ala ka jɔnw ye u bɛ kisi cogo di ala sɔnna i k'u kisi wa ala sɔnna k'a dɛmɛ in tansurullaha yansurukum ni ala ka kuranɛ de Haidara don tɛmɛna dɛ ɲani ni ɲani tɔɔrɔ ni tɔɔrɔ hali bi a ma lafiya kana fɔ i b'a kɛlɛ fara Haidara k'an ka jɔnw jogo dilan jogo juguya ma sabati yɔrɔ si ko hɛrɛ sɔrɔla ala ko tɛ dɛ hali n'an y'an ka du yɛlɛma k'a bɛɛ kɛ misiri ye n'an jogo tiɲɛna ala b'an ta tiɲɛ k'an to a misiriw kɔnɔ yen tant que jogo ma ɲa an ti lafiya diɲɛ na yan tɛ kisi lahara kana taa yɔrɔ jan dɛ hali i ka du kɔnɔ ni n'i denw jogo tiɲɛna a ka du cira an ka tɔw bɛɛ bɔ a la i ka du dama ta ni denw jogo tiɲɛna ni muso jogo tiɲɛna ni du den bɛɛ jogo tiɲɛna du bɛ yen wa alors o ye du de ye fɔlɔ yanni an ka na kɛnɛ ma an ma se jamana ma an ma se dugu ma an ma se diɲɛ ma du kɔnɔ fɔlɔ i ka baarakɛyɔrɔ ta k'a lajɛ minnu b'i ka baara kɛ ni danaya b'ani n'u cɛ baara bɛ taa ɲɛ wa e ye feerekɛla e ka baarakɛla bɛ zo e bɛ wari sɔrɔ ni min ye min feere o b'a bila kun bitigi bɛ taa ɲɛ u b'i suɲɛ gundo la u b'i namara u b'i janfa i ni ala tɛ bitigi bɛ taa ɲɛ n'i bɔra a kalama a bɛ bɛn i ma wa o tɛ yɔrɔ wɛrɛ o y'i ka entreprise ye fɔlɔ n'a baarakɛlaw jogo tiɲɛna entreprise t'i jɔ jogo de bɛ diɲɛ jɔ fo jogo de ka dilan pour que diɲɛ ka jɔ karamɔgɔw dɛsɛra ka jɔ yan de caman ala sɔnna ka sirifikɛ jɔ ye ka dɛmɛbagaw d'a ma o de la ala y'a kɔrɔta n'o tɛ wiridu tɛ kɔlɔsi b'an bɛɛ bolo ala bɛ min fɛ n'i y'a kɛ ala mago bɛ min na a b'a k'i ye sirifikɛ an bɛ dugawu k'a ye ale bɛ jihadi de la san kalo 12 san kɔnɔ a bɛ dugu hakɛ min kɛ san kɔnɔ a ka ca dugu 400 a b'o la sa a ka ca san 40 n'ala ma mɔgɔw bila k'o lamɛn jɔn bɛ lamɛn o la mɔgɔw tɛ kelen ye dɛ mɔgɔw tɛ kelen ye sirifikɛ ala k'an to a hɔrɔma kama ala k'an to a hɔrɔma kama ala ka don a n'a jugu bɛɛ cɛ ala ka kisa jugu tɔɔrɔ ma jamana in a y'a se kɛ jamana in basigi la mali ka se bi ma an ma ɲɔgɔn faga Haidara sen b'a la mɔgɔw t'a gundo de dɔn nka ala b'a dɔn o b'a bɔ yarabi karamɔgɔ ala k'a mɛn an ye ala k'a kɔlɔsi ni kɛra hɔrɔma ye sɔli ala rasul o kɔfɛ n'an bɔra yen nin jamana in an faso don yan de y'an ka jamana ye Mali ala y'an da fana k'an kɛ maliyɛnw de ye hali n'a sɔrɔla an caman t'an yɛrɛ fɛ maliyɛnya bɛ ɲini kana kɛ siranya fɛn de o de la u b'a da zandaw la ko ala tun bɛ na do da ko ala k'a ma min y'i da k'i kɛ farafin ye ko a kasira ala i bɛna ne kɛ farafin ye
ko a kasira ko ala ko ni m'i da de n b'i kɛ maliyɛn ye ka fara a kan ko a y'a da de ko kɛra min kɛ ko a y'a da de maliyɛnya bɛ ɲini ka na kɛ siranya fɛn de ye maliyɛn jogo tiɲɛna n'i ye fesibukuw lajɛ ka réseaux sociaux lajɛ ka maliyɛn denw ye ɲɔgɔn baneni na ka maliyɛn denw ye ɲɔgɔn faneni na ka maliyɛn denw ye ɲɔgɔn buruja la i bɛ siran maliyɛnya ɲɛ jamana minnu tɛmɛna ni ala y'u halaki si c'est-à-dire u tɛmɛna sira dɔw de fɛ ala ka halaki nana maliyɛn den caman bɛ ka taa o sira de fɛ o de kama mɔgɔ bɛɛ kan ka jɔrɔ bi nin jamana in an kan ka hinɛ a la yɔrɔ min b'an bolo yan don n'an ko an bɛ yan ci ko fitinɛ ka d'an ye n'an y'a ci an na ta dɔ ta jɔlen na ka kow ka jɔ ye fo bɛɛ ka nin de faamu fitinɛ mɔgɔ si ka hɛrɛ t'a la an ka faso ci faso bɛ ci de bi joli de bɛ bɔ diɲɛ bɛ wuli i t'a to mɔgɔ caman bɛ fitinɛ fɔ a t'a dɔn dɛ ala kira ko al fitnatu na'ima la'anatullahi ala man ayqazaha ala kira ko fitinɛ bɛ yen fitinɛ yɛrɛ de bɛ mɔgɔw cɛ la a bɛ yen mais kira ko a bɛ sunɔgɔ de la n'a a bɛ sunɔgɔ la kɛnɛw bɛ se ka sigi misiriw bɛ seli suguw bɛ jɔ mɔgɔw bɛ taa cikɛyɔrɔw la commerce bɛ kɛ voyagew bɛ kɛ sanni feerew bɛ kɛ mouvements bɛ kɛ bɛɛ b'i ka ci kɛ parce que fitinɛ bɛ sunɔgɔ la kira ko a y'a to sunɔgɔ la yen ko maa kana kunu kira ko wallahi ala ka danga bɛ fitinɛ wuli b'a kan o de la ala ko a ye sira fitinɛ ye fitinɛ min n'a wulila a ti da tɔɲɔnikɛla dama ma fattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa a ye sira balaw ni fitinɛ ye balaw ni fitinɛ min n'a donna jamana kɔnɔ a ti da tɔɲɔnikɛla dama ma a ti da a wulibaa dama ma mɔgɔ ka du bɛɛ bɛ to a la o sen t'a la fiyewu o kama an bɛ min ɲini jamana in kɔnɔ basigi an bɛɛ ka hɛrɛ bɛ basigi de la an bɛɛ ka hɛrɛ bɛ bɛn de la ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka ɲɔgɔn minɛ ka sabali mɔgɔ kelen o kelen ka kɛ jamana in dilanbaga de ye ka na k'a cibaga ye ala k'an kisi fitinɛ ma ɲi dɛ an bɛ ka wajulu sigi bi basigi dɔ de bɛ yen dɛ ni basigi tɛ yen wajulu tɛ se ka sigi dɛ an ka taa juma seli ni fitinɛ bɛ yen a tɛ se ka kɛ muso bɛna taa nan san sugu la ka tobili kɛ k'a di yan dugu sumalen don koyi ni dugu ka kala bilahi a bɛ tile kɔngɔ la a bɛ tile kɔngɔ la hali ni wari b'a kunna o la fitinɛ man ɲi mɔgɔ si ka hɛrɛ t'a la an kana fara mɔgɔw kan minnu b'a fɛ ka jamana in ci an kana fara mɔgɔw kan minnu b'a fɛ ka tasuma don jamana in na an ka kɛ jamana in fɛ an ka hinɛ a la jamana in gɔnɔ minɛlen don de jamana in yɔrɔ caman bɛ bolola juguw fɛ hali sini mali tenitigi tɛ se k'a ye jamana in yɔrɔ dɔw la jamana in yɔrɔw bɛ yen anw b'an da ka sunɔgɔ cogo min olu tɛ se jamana in yɔrɔ bɛ yen moto tɛ se ka ye i bolo k'a bori i tɛ sɔn i yɛrɛ tɛ sɔn a bɛ si don o don u bɛna bi an ka so in na k'an fa wa tari an bɛ si de mɔgɔ dɔw de bɛ jamana in yɔrɔ la minnu bɛ ka si ten o la yɔrɔ tɔni min bɛ yen ni se ma kɛ yen n'an kan ka kɛ kelen ye k'an bolo di ɲɔgɔn ma yɔrɔ min minɛnen don ka se k'o bɔ bolo la n'an yɛrɛw ye fitinɛ wuli k'an bɛ ɲɔgɔn faga yan juguw den bɛ kɛrɛfɛ de k'a lajɛ an yɛrɛ dama ka bila ɲɔgɔn na olu kana an bɛɛ gɔnɔ tɔ minɛ jamana y'an k'a ɲini ka hinɛ a la k'a dilan bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la k'a daminɛ autorité fo ka taa se citoyen gansan ma an bɛɛ bɛ se ka fɛn dɔw kɛ jamana in kɔnɔ min bɛ se ka mɔgɔw sabali ka se k'an bɛn kelen ma k'an don da kelen fɛ jamana in bɔra gɛlɛya caman na dɛ nka hali sini basigi bɛ jamana in kɔnɔ ani ko bɛɛ ka kan dɔw ma nka mɔgɔw t'a kalama an si ka hɛrɛ tɛ balaw la an ka marifa ta ɲɔgɔn kama an ka ɲɔgɔn faga an si ka hɛrɛ t'a la o la fitinɛ man ɲi an ka kɛ dilanlikɛlaw ye silamɛya b'an bila ka ko dilan de mɛ a t'an bila k'a ci
et puis mɔgɔ n'i faso kanu b'i la i b'a jɔ cogo de ɲini nka i t'a ci cogo ɲini i wolola ka sɔrɔ i fa ye du min jɔ kabini e ma wolo k'e wolo kɔnɔ k'o du jɔ n'i kɛra fa den yɛrɛ yɛrɛ ye ka kɛ du den ɲuman ye n'i ma na dɔ fara i fa ka jɔlen kan k'a ci k'a kɛ étage ye walima ka dɔ fara i fa ka baara kan k'a ɲɛ i t'a ci k'a bila ka taa kɛ maa si t'i fa ka du ci ka bila ni danga t'i kɔ bɛɛ ka waso yɔrɔ de ye ko n ye n fa ka du jɔ ko barika b'a la de k'a ye fɛn sɔrɔ k'a y'a fa ka du jɔ du den ɲuman bɛɛ bɛ tanu ni fa ka du jɔli de wa jamana den ɲuman bɛɛ bɛ tanu ni jamana jɔli de a cili tɛ a cili tɛ dɛ an bɛɛ k'an ka jɛ ka dugawu kɛ jamana in ye bi u bɛ tiɲɛ enlevé de Bamakɔ ka taa mobili jɔ dɔrɔn k'i cɛ k'i k'a kɔnɔ ka tunu n'i ye wa i tɛ ye bɛɛ kamana gannen de don taa fan tɛ mɔgɔw la o la an k'a lajɛ ka jamana in basigi ka fara an ka autorité kan jamana bɛ lafiya cogo di n'an sigara fɛn min ye sigana ko ye an k'a déclarer faamaw ye u ka se k'o dansigi o la n'an ye tiɲɛni natɔ ye an k'a kunbɛn n'an sɔmina mɔgɔ dɔ la ko nin tɛ maa ɲuman ye nin ni tiɲɛnikɛlaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka kojugu dɔw labɛn an ka wuli k'an sen don a la k'a déclarer tari jamana ka basigi hakilisigi ni ɲɔgɔn faamu ka don jamana kɔnɔ an ka se ka vi hɛrɛ la Hussein ka cɛfarinya Imamul Hussein ka cɛfarinya a n'a ka tadihiya k'i yɛrɛ di Ala ma ka diinɛ kanu ka tugu tiɲɛ na ka tiɲɛ sabati cogo ɲini a ma siran a jama tigɛ a ma jɔrɔ i tɛ se ka foyi ni Hussein misaliya Imamul Hussein mɔgɔ tɛ se k'a misaliya o a ye saya ye mais siranya tɛ yen parce que mun bɛna jɔ n'o ye diinɛ ye o ka bon ni fɛn bɛɛ ye o kama Hussein ye saya ye mais a ɲɛ tɛ saya la tugun a tun bɛ to k'o de fɔ a ka kumakan na a ko khattal mawtu ala walad ibn adama ma khattal qiladati ala jidil fattati a ko saya ye tɛrɛ kɛ kanw na adamaden kan na ko saya ye tɛrɛ de bila adamaden kan na nɔ i n'a fɔ npogotigiw ka kaana kɔnɔ o nɔ bɛ t'u kan na cogo min ko saya nɔ bɛ adamaden kan na ten a ko ne Huseinu la aral mawta illa sa'adatan wal hayata ma'a zalimina illa burman wa sa'ma a ko ne Huseinu tɛ saya ye ni foyi ye fo kunanja n bɛ sa ne t'o ye ni foyi ye fo kunandiya mɔgɔ ka sa i kunna ka diya i ka taa alijinɛ kɔnɔ o de ɲininen don dencɛ fɛ nka n'i balola i ni tɔɲɔnikɛlaw balola ɲɔgɔn fɛ i tɛ se ka fɛn b'u ka tɔɲɔni na i ni jogojuguw balola ɲɔgɔn fɛ i tɛ se ka fɛn b'u ka jogojuguya la i ni jɛnɛyakɛlaw balola ɲɔgɔn fɛ i tɛ se ka foyi b'u ka jɛnɛya la i ni dulɔminaw balola ɲɔgɔn fɛ i tɛ se ka foyi b'u ka dulɔmin na olu ka tila ka kɛ diinɛ tigiw ye ka diinɛ tur'a kun kan k'a fereke tɔɲɔnikɛlaw sun dulɔminaw e ka balo olu cɛ la i balola i ma sa k'o ye dimi ni nɛgɛbɔ de ye dimi hali i ka sa hali i kun kana wolo k'o ka fisa i ni jogojuguw ka balo ka sɔrɔ se t'i ye a ko kama ne Hussein ɲɛ bɛ saya la ne Hussein ɲɛ bɛ saya la de kunnandiya de don o de la a kun tɛ se ka siran Hussein kun tɛ se ka siran a kun tɛ se ka jɔrɔ wallahi a ma hami a y'o de fɔ a ko inni lam akhruju ashira wala batara wala zalima wala mufsida wa innama kharajtu li talabi al-islahi fi ummati jaddi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam a ko ne Hussein ma bɔ Maka kana Karbala yan juguya kama o y'a janfa Hussein janfara mais a ko ma bɔ juguya kama juguya man bɔ ne Hussein ma bɔ yaada kama ne Hussein ma bɔ tɔɲɔni kama ne Hussein ma bɔ tiɲɛni kama bal ne Hussein bɔra de
ni man to in tɛ se ka dilan na anw tɛ mɔgɔw ye netiri caman maa ba tan ni segin kɔ Hussein na an ka baya k'i ye diinɛ in i mɔkɛ y'a to cogo min na a fɔ an ye ni ne siranna ko saya bɛ ka sigi n'olu bɛɛ sara ka taa jahanɛmɛ kɔnɔ ne bɛ malo Ala kira ɲɛkɔrɔ la n'anw de ye silamɛya tiɲɛ bɛ dɔn أين الذين زعموا أنهم راسخون في العلم دوننا كذبا وبغيا علينا نما ما كوي بالدين دو أن سرفو كروي غلوتك أون دب الدين دو أبى وناو تمو تكاندا نوسين ولد لإصلاح الأمة جدي رسول الله صلى الله عليه وسلم نوسين ولد نمو كيكا نمان توي uka ko be se ka dilan cogo di u be se ka tiɲɛ dɔn cogo di u be se ka kanda cogo di u be se ka Ala ta kɛ cogo di ne Hussein bɔ kun filɛ ma bɔ tɔɲɔni kama ma bɔ tiɲɛni kama ne Hussein ma bɔ juguya kama ne Hussein ma bɔ yaada kama ne Hussein bɔra ko bɛ diinɛ de tilen mɔgɔ min tun bɛ ka Hussein kɛlɛ maa ba 30 ni kɔ a n'a ka mɔgɔ bɛ mɔgɔ 76 ni 78 mais Hussein ma boli a ma bamuru bila Hussein jigi ma tigɛ a ma yɛrɛ di fana k'a fɔ a ye minɛ ka taa ni ye se kɛra na la n bɛ kɛlɛ kɛ n sen kɔnɔ fo ni n ka bɔ n na o y'a sɔrɔ u ye nkalon da la k'a tɔgɔ tiɲɛ fan bɛɛ ka mɔgɔw mobiliser a contre la k'a tɛ seli dɔw nana kɛlɛ daga la k'a tɛ seli yanni kɛlɛ ka daminɛ Hussein ko k'a bɛ seli min bɛ kɛlɛ zeri a ko k'an k'a to a ka seli dɔw y'i den ka gɛrɛ a la ko n'an y'a to a seli la k'a ma ɲi dɛ a ko mun na a ko an y'a fɔ bɛɛ ye k'a tɛ seli mɔgɔw nana ko kafiri don a tɛ seli n'u tilala k'a seli tɔ ye kɛnɛ kan yan u bɛna dɔn k'an ye min fɔ nkalon don bamuru bɛ caman bolo a b'a bila dɛ a ko ye tiɲɛ k'a kana seli t'an d'a ma o y'a sɔrɔ o ye nkalon da la fa bɛɛ mais Ala kira mɔden Imam Hussein Ala kira bɔlen Madina Makka ka taa Madina san 61 hijira san 61 a bɛnna o ma ka bɛn Isa bangeni san 668 Hussein ka fagali kɛra ka bɛn sini ɲɔgɔn ma Karbala o ye Ala ka kɛ ye kira y'a fɔ kabini a don ma se a tun b'a dɔn Seydina Ali tun b'a dɔn Hussein yɛrɛ tun b'a dɔn kira y'a fɔ Hussein ye ko Jibrila y'a fɔ n ye i bɛ faga Irak i bɛ faga Karbala kira y'a bɛɛ fɔ Hussein ye Ali fana b'a dɔn o la n'u tun b'a fɛ k'a bali u tun bɛ se n'u tun y'a fɔ Ala k'a yɛlɛma Ala bɛ sɔn o ye kelen ye filanan Hussein yɛrɛ tun bɛ se k'i ban ka taa a fɔra an bɛ faga yɔrɔ min foyi tɛ n ta ye mais mun n'a taara n'alu bɛ t'u siranna dɔrɔn diinɛ bɛ bin et puis saya y'u ka bonya de ye ka faga Ala nɔfɛ o ye bonya de ye olu ye an bɛ mɔgɔ faga de k'a ka ko ka ban Hussein fagara a ka ko banna a banna a ma ban arba'ina na kunkolo ni farikolo farala ɲɔgɔn kan ka bɛn don ma o b'o de wele ko arba'ina Hussein kunkolo tun b'u bolo yaala de la jamanaw ni yɔrɔw la k'a bila musée la mɔgɔw bɛ n'a lajɛ u bɛ waso n'a ye o kunkolo ka segin ka taga fara farikolo ka Karbala o de bɛnna ka bɛn safari kalo tile 20 n b'a dɔn tile joli don o kɔni bɛ bɛn Hussein fagali tile 44 de ma safari kalo tile 20 kunkolo ni farikolo farala ɲɔgɔn kan ka bɛn o de ma mɔgɔ min bɛ taa Hussein nɔfɛ a kaburu la ka taa fɔ labayika ya Hussein an y'i laminɛ n'an kun bɛ yen i tɛ faga anw ɲɛna a jama ka ca hiji jama ye siɲɛ 20 saro mɔgɔ 25,000,000 de tun b'a kɛnɛ kan hiji jama ma deli ka se mɔgɔ 5,000,000 ma fɔlɔ hali ɲina min tun bɛ Maka a tɛ tɛmɛ 2,000,000 doni kan ɲina hiji den bɛɛ a ma mɔgɔ 3,000,000 sɔrɔ mais maa 25,000,000 de bɛna Hussein kaburu la n'a tɔgɔ ye saya ye mun tiɲɛ o ye sa mɔgɔ bɛ faga ka ko ka ban de mais jama min bɛ taa labayika fɔ Hussein kaburu la o jama tɛ taa labayika fɔ alikaba la o jama tɛ taa alikaba la Hussein an b'i fɛ
ma million mugani duru Allahu akbar a jama tɛ taa maka a jama tɛ taa maka o b'a yira Useni fagali ma Useni tunu Useni fagali ma Useni ko dabila Useni fagali y'a bonya yɛrɛ de mɔgɔ bɛ faga i ka bɔ dusukun de la mais Useni fagara a tora dusukun na mɔgɔ million bɛ na kaburu la o b'a yira k'a fɔ ko jugu sago ma sɔrɔ Useni na hali n'u y'a faga jugu sago ma sɔrɔ a la mais Useni kun ka fikira ye min n'a kun bɛ yen a bɛna baara min kɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya anw ka bi n bɛn'o de f'i ye n bɛn'o de f'i ye Alakira n'o ye Useni mɔkɛ ye a ye alikaba daminɛ a kumana anw ka bi kan ni Useni kun bɛ yan kira bɛ ka nin gɛlɛya min yira sahabaw la bilahi Useni kun b'a solutionné comme a mɔden min bɛ yan bi o y'a solutionné cogo min bi k'i se k'a la fɔ a dan kira nana alikaba la a ye alikaba daminɛ a y'i sigi k'i kɔsɛn bɛ alikaba la a kasira summa baka bukaan shadida hatta ballala lisama alakira kasira a sigilen alikaba la a bɛ ka kasi in gɛlɛyara k'a kanafini bɛɛ ɲigin sahabaw ko kira ma ko kasi kun mun kɛra kira ko ma ko Abubakar de y'a ɲininka faqala Abubakar ma yubkika ya khayra al-anami faqala kayfa la abki ya Aba Bakr وقد يأتي زمان على أمتي يفقد فيه الإسلام ويتركون الصلاة ويمنعون الزكاة ويطففون المكيال ويجور السلطان ويحكمون بالباطل والخسران ويسحدون الزور ويسربون الخمور كيف لا أبكي يا أبا بكر كرابك بي دي فلي أنا بيت لي بي كرنجرنجانا 2018 أسيجنا بالكابا أبيك بي إمازيني بي مي با سورالي مورو تانشلا أبيك كسي أبغى ركو منابي كسي kira ko abugara ko muna ne te kasi dondo de be nale nyebe doina do mi ne modu mandon ibe islamaya ere hatibe kala de quoi Allahu akbar ate fois to te me tayi quoi eske mo bina hati islamaya ere de la kwa be mi ako odon mo bina selibla ko to misiru kono seli bilali ye mun ye ko ni selila n'a minɛna n'a ɲɛna k'i kan ka fara walimuso la o kan ka kɛ mais dɔw bɛ misiri kɔnɔ muso naani b'a bolo sunkurun saba b'a bolo a kɛra kabako ye inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar mais bɛ misiri kɔnɔ muso naani b'i bolo sunkurun saba b'i bolo e ye seli bila a kɛra a ko o don o tɛna jaga bɔ o don sugu bɛ tiɲɛ feere ɲuman tɛ k'a kɔnɔ feere ɲuman tɛ kɛ sugu la o don deuxième bɛ feere ko premier don basikiliw bi tigɛ sumalikɛlaw tɛ dafa o don faamaw bɛna kɛ tɔɲɔnikɛlaw ye mɔgɔw bɛna président ɲini u ka intérêt kama maire députéya nin bɛɛ bɛna ɲini n yɛrɛ baloli kama ka n da bila jamanadenw na ka kɛ dabi ye k'u joli min faamaw bɛ kuma caman fɔ campagne na n'u ye yɔrɔ in sɔrɔ a tɛ kɛ ten koyi bilahi u yɛrɛ o don ko faamaw bɛna kɛ tɔɲɔnikɛlaw ye a ko o don juges bɛna kiiri juguw tigɛ fanda dɔw ka duw bɛna bosi alakira de bɛ ka nin kasi kɛ quoi et puis a bɛ tila ka hali a heure n'a minute n'a don bɛɛ fɔ parce que kira tun b'a sɛbɛ la nin don wallahi ni Useni kun ye nin ɲɛji in ye n'a kun balola ka bi se Seydi Usmani Madani Hayidara ye baara min kɛ Useni ta kun bɛ juguya o ye an mago bɛ nin de la alakira ko cogo di a ko tribunaliw bɛna tiɲɛ o don juges bɛna kiiri kɛ ni nafolo ye wari bɛ min bolo dɛ o de ka kiiri ye tiɲɛ
wari bɛ min bolo ka kiiri ye tiɲɛ ye dɛ an b'o dɛmɛ an se bɛɛ la kosɛbɛ an b'o dɛmɛ an se bɛɛ la a b'u bolo ten koyi a ko o don a ko o don juges bɛna fantanw de tɔɲɔ kiiri la a ko seere juguyaw bɛna seereya tribunaliw la wari kama dɔw bɛ t'u kale ala la ka kuma fɔ a ma kɛ ten fiyewu ne mɔru bɛ ka kasi nin don ne mɔru man t'o kɛcogo la a ko o don dulɔ bɛna min wa yafsuna liwata wa zina gɔrijigɛniya bɛna caya peedew gɔrijigɛniw giniw cɛ fila bɛ ɲɔgɔn furu o don Abubakar muso fila bɛ ɲɔgɔn furu o don Abubakar musow bɛ ɲɔgɔn furu siri cɛw bɛ ɲɔgɔn furu siri Abubakar lutiya bɛna wara Abubakar wa yuhibbul ghina o don mɔgɔw bɛna misiki kanu dɔnkilida bɛna sanga sɔrɔ wa taqillu al-amanati danaya bɛ dɔgɔya n'i ye kalifa kɛ min ma a b'a dun n'i ye gundo fɔ min ye a b'a bɔrɔ ni min bɛnna gundo la a b'i janfa n'i dara min na a b'i janfa i bɛ da dɔ la k'i den furu a ma a b'i tɔɲɔ k'a furu sa Abubakar o don c'est-à-dire danaya de bɛna dɔgɔya mɔgɔya la i bɛ mɔgɔ min ye ko mɔgɔw dan bɛ a la i b'a ye kelen kelen mɔgɔw ti da ɲɔgɔn na baara ɲɔgɔnya la mɔgɔw ti da ɲɔgɔn na furu ɲɔgɔnya la mɔgɔw ti da ɲɔgɔn na foyi la a ko Abubakar o don janfa bɛ caya wa taksurul khiyanati janfa bɛ caya wa yatafakharuna bi nasabi al-aba'i wal ummahat mɔgɔw bɛna waso ni faw ka baara ye ani baw anw mɔkɛw tun bɛ ta an faw tun bɛ ta nka e yɛrɛ ye mun kɛ a ko o don wa ta'alul aswati wal khusumati fil masajid a ko o don misiri bɛ kɛ karatekɛ yɔrɔ ye a ba don ta o bɛ fɔ misiri kɔnɔ an ti jɛni ni ye han tuma dɔ la fo seli heure bɛ dɛsɛ ka seli fo kɛnɛmamɔgɔw selibalo bɛna intervention kɛ selilaw la k'a ye sabali sa o fana kanw bɛna kɔrɔta misiriw kɔnɔ kɛlɛ bɛ caya alimami ko kɛlɛ place ko kɛlɛ kɛlɛ bɛ taa misiri kɔnɔ karate judo boxe a tɛ ka n tɛ ka kɛ wa alors n k'o de don kira y'a fɔ ka sɔrɔ bi ma se ko karate ye misiri kɔnɔ kira de bɛ ka kasi kun fɔ nin bɛ ka fɔ cogo di n'a don bɛna min ma ni bɛ se ka min k'a kɛ n'o tɛ mɔnɛ bɛna ale mɔru faga Useni ka baara ni Useni tun bɛ yan kira y'a fɔ k'a ban ten an bɛ se ka ɲɔgɔn nɛgɛ ni ko wɛrɛ de an k'an jija an jogo juguw la bi Useni tun bɛ kɛlɛ la o de la a ko Useni mɔgɔw bɛna ɲɔgɔn kɔli minɛ misiri kɔnɔ fo dɔ denw bɛna fara fa ka kɛlɛ la misiri kɔnɔ k'o bɛna kɛ Useni a bɛ k'a fɔ Abubakar de ye ten a ko o don a ko seli bɛ dɔgɔya wa yaqillu fihi ar-ruku'u was-sajid c'est-à-dire selila ka ca mais seli yɛrɛ tɛ yen a ko o don wala yuwaqqiru saghirahum kabirahum wala yarhamu kabirahum saghirahum a ko Abubakar o don i bɛ sifinw de ye k'u da fa sijɛw la jeunesse tɛna mɔgɔkɔrɔbaw bonya don fiyewu i b'a fɔ ala kira ɲɛ b'a la de bi a ko o don ko jeunesse tɛna mɔgɔkɔrɔbaw bonya alimami tɛ to président tɛ to ministre tɛ to dugutigi tɛ to cɛkɔrɔba tɛ to u bɛ bɛɛ buruja ko jeunesse yɛrɛ de bɛ kɛ u tɛ malo mɔgɔkɔrɔba ma wa o don mɔgɔkɔrɔbaw fana tɛ hinɛ jeunesse la denmisɛnninw tɛ mɔgɔkɔrɔbaw bonya mɔgɔkɔrɔbaw yɛrɛ tɛ hinɛ denmisɛnninw la a ko Abubakar o don o bɛna kɛ a ko o don a ko wataral kaziba hadisahum wal ghibata wan namima fakihatahum a ko o don i bɛna ye mɔgɔw ka baro a bɛɛ nkalon ni gɛrɛ sigira ni kuma 100 fɔra 80 ye nkalon ye a don mɔgɔw bɛ kɛ nkalontigɛlaw ye dɛ baro yɛrɛ bɛɛ de ye nkalon ye
wa mɔgɔ kɔrɔfɔ o bɛna kɛ adamadenw negela de ye u tɛ se ka sigi fiyewu n'u ma dɔ ta o don Abubakar mɔgɔw y'u kungo tunu u labɔ wali kungo karisa y'a dɔ ta karisa y'a bɔ ta karisa y'a dɔ ta karisa y'a bɔ ta karisa wa n ko y'a fɔ ko nin bana in de b'a la ka sɔrɔ biyɛndimi b'a fɔ b'a yɛrɛ la e yɛrɛ mankɛnɛ ti jɔrɔ i yɛrɛ la o tuma na ko o don k'u bɛna kɛ nkalontigɛlaw ye ani kɔrɔfɔlikɛlaw a ko o don in ra'aw al-haqqa karihu wa in ra'aw batila ittaba'u wa qad sadaqa rabbi azza wa jalla iz yaqulu laqad ji'nakum bil haqqi walakinna aktharukum lil haqqi karihun a ko o don n'i ye tiɲɛ f'u ye o ti sɔn n'i ye tiɲɛ fɔ o bɛ ba tiɲɛ na n'u ye nkalon ye o b'o minɛ a ko Abubakar ne Mamadu kasi kun ko caman b'a la a ko Ala ye tiɲɛ fɔ Ala ko an ye tiɲɛ nati u ma nka u caman ma kɛ tiɲɛ fɛ u caman bɛ yen min ma kɛ tiɲɛ fɛ a ko o don a ko ya Aba Bakiri inna masalakumul yawma ka masali waraqin wa samari ila 400 am summa ya'ti zamanu ba'da zalika wa unasun yakununa fihim waraqu bila samari ila 600 am la ilaha illallah a ko bi mɔgɔya ka di ne Mamadu b'aw cɛ la ne ma foyi ye k'a ti bɛn ni ɲɛ da de a kan n kumana a ka sɔn fɛ n y'a ka bolisɔnnaw ladi ka kuma a ka jɛnɛyakɛlaw fɛ ka kuma a ka hasidiw fɛ ka kuma a ka sinjitigɛlaw fɛ ka kuma a ka muso cɛ dɔgɔyalaw fɛ ka kuma a ka dangadenw fɛ o kama bi vi ka ɲi nka Abubakar aw misaliya bi aw kɛra jiriden aw kɛra jiri ye jiri min bulu b'a la den b'a la an bɛ to ta fo san 400 san 400 kɔfɛ Abubakar mɔgɔw bɛna olu misaliya olu bɛna kɛ jiri ye bulu t'a la den t'a la aw ye jiri buluma n'a denma ye fo san 400 san 400 kɔfɛ jiri bɛna bulu t'a la den t'a la mɔgɔya bɛ kɛ ten nafa bɛ dɔgɔya mɔgɔya la hinɛ bɛ ban sinji bɛ tigɛ i bɛ miliyardɛri ye a balimaw bɛ luwanse la mɔgɔ bɛ du sɔrɔ ka tila ka se bɛɛ sɔrɔ ka tila ka juguya i balimaw ma ko mɔgɔya bɛna se o degré la mais san 400 kɔfɛ mɔgɔya bɛna na kɛ jiri ye bulu t'a la den t'a la a kɔrɔ a t'i suma sɔrɔ i t'a suma sɔrɔ i t'a den sɔrɔ ko mɔgɔya bɛ tila ka to ten fo san 600 wɛrɛ o bɛ fara san 400 kan o ye san 1000 ye anw ka jate la bi an ko hijira san 1000 440 ko san 1000 kɔfɛ Abubakar nin ko ninnu bɛna k'o waati de o don mɔgɔya bɛna kɛ jiri ŋɔniman de i t'a suma sɔrɔ tɛ da a b'i sɔgɔ f'i kolo mɔgɔya bɛna kɛ ten hinɛ t'a la makari t'a la juguya ani ɲɔgɔn ta tiɲɛ o don jogojuguya bɛna kɛ dulokiba ye ka don o la a musow bɛ kɛ maloya tɛ kɛ olu la fiyewu olu bɛ fini don hali ni hakili di wulu ma a tɛ sɔn k'a don hɔrɔnya ni danbe bɛna ban duw kɔnɔ dutigiw fɛ dutigi b'a denmuso jɛnɛyakɛbaa ye a ka so k'a bisimila a b'a fɔ marhaban saha a denmuso jɛnɛyakɛba wallahi wulu bɛ wulu la n'u ye dunan ye so o bɛ wuli ka jɔ ka fan bɛɛ kɛ mankan ye wulu n'i jɔ y'anw ka so yan bi a bɛ wuli ka jama dutigi yɛrɛ b'a fɔ a ma i tɛ sabali wa tɛmɛ kɛrɛfɛ fara la a b'a fɔ o bɛ se ka kɛ cogo di maa tɛ maa min sidɔn fɔlɔ o ye wulu yɛrɛ ye wulu yala ni dutigi bɛ taa ɲɔgɔn faamu a bɛ muruti kosɛbɛ an tɛ maa min dɔn ko reçoit maaya don a n'a mɛ an denmuso don nɔfɛ yan walima a n'a mɛ wari kɔ wulu mana mɔgɔ ye a tɛ min don a b'i jɔ a jɔyɔrɔ la bilahi a b'i jɔ a jɔyɔrɔ la mais dutigiw bɛ n'u denmusow kamalenw ye k'u to yen u b'u ta ka taa n'u ye u bɛ bɔ a la u b'u jɛnɛya so yɛrɛ kɔnɔ yen
aka Abubakar san 1000 kɔfɛ ne Madu talen san 1000 kɔfɛ a bɛna modèle ye diɲɛ kɔnɔ modèle minnu hali setanɛ taw kɛlɛ tugun. falhamdulillahi rabbil alamin ni ne be an karamɔgɔ Alhaji Bunanyang ale ka wajulu kuncɛ wajulu kuncɛra ni bayatul islami ale ɲɛfɔli ye ka tila k'a di cɛ caman ani muso caman ma kɛnɛ kɔnɔna na o la ɲinanta kɛra cogoya min na an b'a ɲini Ala fɛ san wɛrɛ ta Ala ka o yira an na baara in sababu ɲuman ye maa mun ye n'o ye Jamiyatul Ansardin section min bɛ Kayi yan olu de ka baara labɛnnen nin baara in yani u k'u bolo don a la an karamɔgɔ Alhaji Bunanyang ale de tun bɛ nin baara in ye wa bina ɲɔgɔnna san caman an karamɔgɔ Alhaji Bunanyang a ka wajulu fɔlɔ Jamiyatul Ansardin fɛ o anniversaire o bɛnna bi su in n'a ɲɔgɔnna don de ma o la bi ye donba ye ale yɛrɛ bolo sabula o daminɛ don ani bi cɛ a tɛmɛna sira caman fɛ ko caman kɛra mais alhamdulilahi kɔrɔta caman kɛra wa wasa caman kɛra wala an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka dɔ fara wasaw kan k'aw fo ka waleɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen bɛ Anasiri fila jabarani sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ Ala ka sigi wɛrɛ yira an na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila namara shikolo mawo tinya wilila fala ka chideme tinya wilila saraka jubu bomori tinya